Aw bisimila aw ka podcast kan n'o ye kelen kelen ye mun bɛna ɲɛfɔli k'aw ye nakɔ sungu masɛnɛ fangama kan. Karamɔgɔ Christian, sɛnɛ sunguma an y'a ye a planche bɔcogo la, a bɛ i n'a fɔ dugukolo yɛrɛ sanfɛ kusi fɔlɔ nin o bɛ to a nɔ la, tɛmɛsira ninnu bɔgɔ bɛ jɛ k'a k'o kan, a bɛɛ bɛ jɛ ka se ɲɔgɔn fɛ ka nɔgɔ k'a la. O laɲini ye jumɛn ye? Ouais, hakila karamɔgɔ Saka ye caman fɔ a la, ne Saka komi an ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, ale bɛ s'a ɲɛfɔli la ka tɛmɛ ne kan, mais ne fɛ ka fɛn dɔ fara a kan, walasa mɔgɔ ka se k'a ye, mɔgɔ ka se k'a faamuya, c'est que n'i ye dugukolo ta, bɔgɔmugu min bɛ sanfɛ, o de b'a to i bɛ se k'i ka sɛnɛ kɛ. Donc sisan i bɛ taama yɔrɔ min na, comme i bɛ taama yen nɔ, i mago t'o bɔgɔ la, donc i b'o bɔgɔmugu de tigɛ k'o da i ka planches kan, donc a bɛ kɛ bɔgɔmugu fila de ye, a bɛ comme ni kelen bɛ yen, n'i ye tɛmɛsira ta fara a kan, a bɛ kɛ fila ye, donc o kɔrɔ ko i y'i ka chance i ye garisigɛ kɛ fila ye, kelen tɛ tuguni. Bon sisan mɔgɔ kan ka mun faamuya c'est que ne y'a fɔ ko tɛmɛsira kan ka bɔgɔmugu nin kan ka bɔ, i kan k'i jɔ ni i ye bɔgɔ su nin sɔrɔ, donc bɔgɔ ɲuman dɔrɔn de bɛ layɛlɛ i ka planches kan. I sera bɔgɔ su la, karamɔgɔ Saka y'a fɔ cogo min na, an bɛ compost de kɛ, a bɛ comme farafinnɔgɔ de dilan an ka foro ninnu kɔnɔ, donc i bɛ tɛmɛsira de kɛ i ka nɔgɔ dingɛ, comme an b'an ka nɔgɔ dilan dingɛw kɔnɔ, donc tɛmɛsiraw sɛnnen don, donc i bɛ yiribulu ɲagasa a bɛ di, a bɛ sɔkala, a bɛ kabakala don a kɔnɔ, comme taama sira don, hali n'i ma kari kosɛbɛ, n'i tɛmɛna a kan siɲɛ tan, a bɛ laban ka kari, n'i sera ka sɔn i ka planches fɛ, a bɛ laban ka toli, n'a tolila, n'i ka nakɔ cycle kelen tɛmɛna, ni kalo 3 tɛmɛna, o nɔgɔ mun tolilen don, i b'o fana layɛlɛ i ka planches kan, ka dɔ wɛrɛ fara a kan, donc kalo saba i b'i ka nɔgɔ bɔ ka bila i ka planches kɔnɔ ka production wɛrɛ kɛ, donc a nɔgɔ production tɛ jɔ, a suman production fana tɛ jɔ, samiya fɛ i bɛ se k'i ka ɲɔ dan, i bɛ se k'i ka kaba dan, i bɛ se k'i ka fɛn bɛɛ dan a kan, hali zɛrɛn bɛ se ka dan a kan, hali jeli fana bɛ se ka dan a kan, mais planches ninnu bɛ dilan siɲɛ kelen dɔrɔn de, et puis i b'a dilan ka bɛrɛ bɛn i yɛrɛ sen ma, ni tagama ma k'a kan, o kɔrɔ k'a yɔrɔ tɛ geren, n'a yɔrɔ ma geren, o kɔrɔ ko i tɛna i yɛrɛ sɛgɛn ka yuguba tuguni, i bɛ dɔ de fara nɔgɔ kan ka ɲagami, donc o kɔrɔ ko yugubaliba t'a la, laboriba t'a la. Sisan nɔ an bɛ fɛ ka mun dɔn, welewele kan mun jumɛn bɛ yen nɔ ka a lase musow ma, komi bi ta ye musow ka kɛnɛ ye. Hakili wele min bɛ yen o ye ni mɔgɔ hakili sɔnna k'a fɔ ko hali n'i ma foro belebele sɔrɔ, i bɛ se ka dɔ kɛ sɛnɛ la, n'o hakilina bɛ musow fɛn fɛn na, hali ka kuru kɔnɔna la, i bɛ se k'i ka nakɔ sɛnɛ, k'i ka ɲugu bɔ a la, k'i ka tomati ni ka kɔnkɔn layɛlɛ i ka kogo kan, nin modèle nin bɛɛ kɛla Mali la ka ban, donc hakili a bɛ mɔgɔ dɛmɛ, et puis n dalen b'a la k'a fɔ ko comme musow ni denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, ni den fana ladegela ka dumuni lafalen i yɛrɛ fɛ yen, ka dumuni lafalen a yɛrɛ ma, o fana b'ale arranger parce que n'a bonyana ou bien n'a kɛla maakɔrɔba ye, a fana b'a ɲɔgɔnna kɛ, siga t'a la. donc ni musow sera ka nin kɛ, u denw fana b'a kɛ, o bɛ bɛɛ arranger. Siga t'a la, o ye kalanbulon ye, kalanbulon mun a ma se i ka taa ekɔli la k'i bɛ t'o kalan kɛ, denw bɛ kalan u baw sen fɛ ten tɔ, u fitininama u bɛ kodɔn tuma o b'a sɔrɔ cɛsiri ni maaya sira fɛ u bɛ se ko dɔ la, fɔlɔ an ka maaya tun sirilen bɛ o siri cogo la, a bɛ komi an tun bɛ ɲini ka ɲina o kɔ, nka e yɛrɛ ka nin baara in b'a to an bɛ segin an ka kɔrɔlenw ma ka sɔrɔ an m'a kɛ i n'a fɔ ko an seginna fɔlɔ tile la, o tɛ?
kosɛbɛ o de don k'a fɔ ko i bɛ se ka fɛn dɔ kalan don o don i bɛ se ka taa ekɔli la yanni ka taa ekɔli la i bɛ fɛn dɔ sɔn n'i seginna ka bɔ ekɔli la i bɛ fɛn dɔ sɔn et puis i bɛ se ka dɔ kari ka i teriw ni i sigiɲɔgɔn fana sɔn o fana bɛ dɔ fara i kan a tɛ fɛn bɔ i la. N'o ma mun fara i kan o tɛ fɛn bɔ i la. D'accord karamɔgɔ Christian i bɛ to ligne na halisa an balimakɛ Saka Keyita bɛ nɛgɛjuru sira la. Ni jamukan labɛnna Nako Bio a n'a baara ɲɔgɔn fɛ aw sɔgɔlen ka to an ka jɛkanw na aw ni ce aw ka ɲɛmajɔ la aw k'an bɛn.